Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kenyaba kunna fonin file baga mali kono mali ko ka anga foli ba ubela jelenye anga bi kenyaba kunna fonin obe tali kemenna babani futango sisoko nale ye dabia meri nega soro ala ya ka kalfam nala nyintu babu kalo intle mugani shegi samba fla ani mugani kele aleka janaja kera bi dabia vil konnala. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Bi talata dunya ina no ye marse kalo tlebi sabaye samba fulani mugani kelim putango babani sisoko nale dabia meri ye aga janaja kera bi maubora kenyeba kabo mali fambela jele ani kabo duna fambela jele kana nyogon soro dabia menye asomogo ye asigi nyogon abarake nyogon ananga kenyeba nyamau politiki mogo ye menu ye dina nyamau ye menye ya anga kutimiye ye ani menye anga administration ye ubela jele nyogon soro dabia kasi kababa wali nyumondo ayi tema menta kanyasi kenyeba serkelima akaduna la teke kononala ana ayi menta kanyasi anga malima ani kanyasi fantam bela jelena tunana la mini bela jelena nala anga nyeningali sera baba somo to filisi zo me be kila ko yaay baba no do goleti dale sakta duga no duga sakta baba no to te sakta duga no to awa bala sakta te no to mamula kale baba no ko me ni tanna hada madinya kay bonyo ko nyo fe nyumake lisano yafa udume kurana fana ngono ala sage sabo anga hina nyono fentambulo medu sukul daila kana mo jamfa kana fantana kasi kana falatola kasi ise minyake ala kay nde maseka na bora Los Angeles kuna sine ko avion lui ko ngana ko mama hali ni papa kaso ti asuti se ka duko il faut affréter ngoya yeni ka fai afa bana na avion lui ka takana o do fana tumandi ni mini ni ba fi amina ne ya yem blama tuku cheko parce que albe milliard di musoma adon kuna lo le meke dabia ya kolon sera ne ka Christian Jor ka jigi dabia o do jaman ki sebe bolola man nga ka mini le butala jelu ki tana ba foko e feyi wallahi ni furla ma bi ko suma abi fata abi bata baba min bi hine fe ma che dabia aye si mi ko ala ko barka da dum man nga kace binani nani kele ni man nga kace ke mejo abebi do maula muna na folote na masado barka nya dale nyekunu no kuma na be fako ye ngalon tige an munu wolo laye an bi seka kuma ne re san flade tu flade ko troso lan ko opere lendu hali ni mbi boni mbi sambina ne baba yi furuta kongo ne baba yi furuta minogo ale de be muso fantan den ta ki ko ki je ki ke jamantigi aye muso furu ni na folo sora ni tara che wora no fe ni misadu ma fiye ko mi ya blama tika tuche ko moto ne rache kan yum le problème to la parce que ibe che soro na folo babulo mete che soro min karali do ko baba ay min ka maliko na kara benyana adama di bi min ka ala di bi sara jon ti seki sara ko ye daga ko di wani che fly do ba ko bi manchana ya barka allah don do be ti seka kasi kuma masi c'est son fils Mokhtar Sissoko abo o maseka na koro ni avion benale koro fona avion nu kana na dawnya avion nu ka jigita biya ni aeroport on de adla ya baba barala dabia sa on ye kolombo kamini ngorolan tuntoro ne fa ku ministry ambe jibo kolona do mi ngoyo kera mbulula o kera dabia mi shikarata koro o dabia aeroport de jolin fleni o do amake politiki kama kamini na wolola bidia dia ye munye ala e fendo dama utanna folo doroi o hinei o ye kari ni ya to ko nyama kala ko mo ba fa ku ye ngalon te ko parce que baba ye war duma ina masadi do aye GFF sora ko go faso nota tumbi dia gabon tu batike kono o do pasi asi dabani do koni furulemba mama luzi oni mari de jibo kolona ya
baba ɲɔgɔn man ca maliyɛnw na maliyɛnw bulu kɛra baraza y'u ta ka na ka wari kɔnte ka di bɛɛ ma balontannaw bɛ ten jɔgɔrɔmɔw y'a ɲagami ka taa k'u b'a ka yɔrɔ bɔsi a la ne ko e bɛ taa mun na i ye miliyari ka di ka kɔnti la n ko jɔgɔrɔmɛ kama n ko mun bɛ yen ko fosi wari min bɛ ne bolo de y'a di yan n ye miliyari 1 sara suko bɛ ka k'a ka so di ni maaw ko k'a bɔra na bamakɔ basi talen bɛ fɔ kun na donc baba min ma hami wari nɔfɛ n'a ko k'a faso n'a ko ko dabiya an nana an bɛ climatiseur ka dabiya y'a don min na ne 1 ni 2 kɛra dabiya k'aw b'a fɔ n'aw ka jamana asa k'u ta ka taa bamakɔ o don kuran bɛ yan ka tɛmɛ bamakɔ kan donc anw bɛ se ka kuma yan an denw bɛ se ka kuma yan e ji bɔ kɔlɔn na yan o don jama bɛ n bolo la ka ji bɔ kɔlɔn na yan bongo ka avion affrételen don il est champion Mamari ya rabbi yama masara hamani kisi ni nɛma ala ka hɛrɛ k'a ye mais a barika ala ye ya rabbi yama bi ɲininka ni ala k'o nɔgɔya ye ne tɔgɔ Mamadu Jelimadi Kuyate ne de ye Babani ka premier adjoint mairie la Dabia a banalen donc a y'a ka délégation de pouvoir di ne de ma ko n k'a nɔra bila yan'a ka segin ka bɔ la malheureusement o de kɛra tan a ka seginni filɛ ka kɛ ko wɛrɛ de y'an bolo donc k'a sɔrɔ an kun ka so ye an bɛ dugawu kɛ donc ala ka kɛnɛma segin a ma mais ala de t'a ka kow ye donc ni ala ye mun kɛ dɔrɔn o de ka ɲi Babani ye mun tɛ anw bolo yan o souvenir ɲɛnamanba Babani ye bɛn ni kelenya de to Dabia yan depuis ni 99 commune ko nana Babani dɔrɔn de bɛ gagner mairie la Dabia ale de bɛ do choisir ka sigi an la donc a y'o do to an bolo yan donc vraiment an kɔni bɛ ala deli de Babani tali kɔ bɛn ni kelenya min kun b'ale bolo yan a tali kɔ ala ka bɛn ni kelenya o sabati an ka dugu n'an ka commune kɔnɔ halisa vraiment ne kɔni b'o de fɔ parce que Baba bɔra yen peut-être que génération wɛrɛw de bɛ na na donc fɛnw na donc vraiment an bɛ ala deli a ye enseignement min d'an ma donc an ka se ka wala waleya halisa ka taa Docteur Boukari Treta, président du Rassemblement pour le Mali, RPM, ka ala fo ka barkada ala bi do irana ka se ka bɔ Bamako ka Dabia sɔrɔ sɔgɔmada in n bɛ Baba dɔn ko n bɛ nin du in dɔn cogo min nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye du kɔnɔ anw ka laada la n'a fɔra ko i ni maa min ye dumuni kɛ bolo don minɛn kelen kɔnɔ o b'a yira k'aw ye kelen de ye ne ni Baba ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ne ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamako ni ala nana ka nali ye ko min ji dɔgɔyara a wajibina ne ma ne kana jɔ kusuw kɔnɔ ka duwawu k'a ye ka duwawu fɔlɔfɔlɔ ala deli ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ sɔrɔ ala ka don alijɛnɛ na anw jɛra n b'a ɲini ala fɛ cogo min na ala ka yafa ma n b'a fɔ ala ye ni yafara ma diɲɛ lahara bɛɛ bɛ min dɔn Baba la Baba ye mɔgɔ ɲuman ye Baba dusu ka ɲi Baba a ye fɛn sɔrɔ a ma sɔrɔ a kelen ye a ma sɔrɔ a ka denbaya kelen ye a ma sɔrɔ a siya kelen ye a ma sɔrɔ a dugu ka dugu kelen ye a ma sɔrɔ a ka jamana kelen ye Baba ye bɛɛ de ka Baba ye Baba ye bɛɛ de ka Baba ye a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ i b'a fɔ ko a ye baara fɛn fɛn kɛ a y'a kɛ Dabia de ye a y'a kɛ Kiniba de ye a y'a kɛ Mali de ye o mɔgɔ fasɔn ni ala y'o min ji dɔgɔya a bɛ mɔgɔ hakili jɛɲɛ kojugu mɛ min ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka duwawu k'a ye ala de bɛ nin di ala de bɛ nin minɛ e kɔni yafara Baba ma diɲɛ lahara bɛɛ ala ka yafa bɛɛ ma i ni ce ni bɛɛ ne tɔgɔ ye Bakari Kusube dɔw k'u ma ko Grand Griot International dɔw k'u ma ko ayiwa Baba ka tamanifɔla Dabiakaw ko Baba ka Babako ne nana Baba fɛ samiya tuma fɔ samiya an bɛ taa furu la ne bɛ taman fa nɔfɛ Baba ko Babako bɛɛ n tɔgɔ ko Babako sinon tɔgɔ Bakari n y'a fɔ n ko mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka Baba sɔrɔ a la n'i tora a tɔgɔ di n'a ye yan ne ni ne tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i tora Bamako i t'a lɔn n'a yan n'i ye yan jeli ye ne ni ne tun bɛ taman fa
fa no be dabiya furu la ya wallahi dabiya ko ma ko baba ko wai itele to ko mo to baba ko ayo ko baba ko le dimma ko mege baba ko to atele tikole ne akoro de ko baba ko wo kanun kama nyende nin tola atola Usman wallahi Usman ko sibedi baba ni wallahi no tayana di net sika to ni mana kana aywa ka fomba ke telephone no mbena en personne en nore cher kana folila ka duwa kai alaka la rasul Usman amin horoya kelenu ni kera mo fe ni mo kerife kafe alaka makira kama tout le monde les gens il y a beaucoup qui peuvent témoigner anneka amitié wallahi quelqu'un lo ne vle ne ya jeni wallahi folie di ka duwa ke alaka la rasul Usman amin kuma teneda baba tout fait pour moi Toye Fode Boubacar Keta Atarawaja Marabu Bamako Mulula Dabia Nkoroke de Babani Mfa Toye Alhaji Mbamagandemba Dabia Dutigi O Dinke Flo de Bene Gardien Mandu de Nat Tout ça sama et Baba Afro Flo Ime Kabarim Baba et Samwan Durbo aman kalu saba jimin dabiya abe jamana nya fa ba nyangini nana atola futango mena atoma korba o von toma itebe mun jamana yala la akon toma sabari ba nyangini kanne samwan duru baba aye dabiya bla atun dabiya jimi kalu saba ko aye sandur ke amana ani microphone na dabia o sa elema akwa dabia akwa saberenin nige sukura bena ayo ko sandur ke ani nige sukura na o ko fa aye sanworo ke amana akwa nimbena nimmoto bena ani kami ko moto nana beberes asja alema garta safeli maka ko madam yumma kamara da biya wule be kuma yete baba ni sumin do onde be kuma yete ani manu bulu kula sankili olu moto insabote ko baba tate moto ko moto ka safeli maka ko madam yumma kamara da biya be baba sabote ko sunyali kila do be sabote ko bula do baba ko aha bon siwere nimbe na nimmobili bena aesa nanike ani mobili fula mendu na dabia kam roban ba tota katane libetani kabo dabia ya nige sumata moto mata amata kuna baba ni fulo ka mobili de mo suta ngatala dal libetani kenya uye baba ni sabote ko mobili wote baba tai kani wo ani wolo fekedo nana kunsigi baboku ko wolo feka mobili ko baba ni galunda kaka mobilite a forda biya da biya rulle be kuma yete mbama ngande badin le be kuma yete mbato dambo so baba ni mbato martu sakiliba o martu sakiliba o le betanyi ni kese ni tiga dege tane bagal nya ko majulula jonkunda kanute o yamba korbaye e banjon sira kulubali o yamba korbaye sago banin na so o yamba korbaye baba balula ndewulu e awoko sanwora amana anana aya anfa o fore nyoka nansa seru sega musa mbama ngandemba nyungu keta jawra madi keta jamusani keta hadama keta numori konnate anin khabila orole bedabia hamania hajigiya sirahinya sagoya wode dabia sagoya o sagoya ako
men sirawula m'a fɛ ka dabiya tɛ k'a jɔ jamana wɛrɛ ka société ta la ne wuli fa wulila n ba maga denba a ko baba i ye kuma min fɔ man b'a kɛli ma mais aw minnu ye jali ye muso dinkuli bɛ kɛ sini a bɛ tamani fɔ n bɛ kɛmɛ d'a ma a b'a bila ka wari tɛ o hɔrɔn de ye ne a ko aw ɲamakalaw garangew numu jaliw olu ka su tɛ i k'a jɔ i k'a kɛ andiri ye i ka hɔrɔnw t'an ka bugusoninw kɔnɔ baba ye ne fa jaabi min tɔgɔ ye ko n babakan denba a ko n ye n kali de n b'a fɛ ka tikɛla kɛ ka mɔgɔw ɲin bɔ n'i ye dabiya ta a kana sɔrɔ dabiya aw seginna bɔ sɛgɛ nin titɛgɛ la ne baba de y'a fɔ mɔgɔ kunkuru firila tɛ ɲɛ détourné tɛ ɲɛ n b'a fɛ ka n ba ni fa de duwawu ɲini a y'a fɔ yan baba y'a baara damina Gabon masakɛ o ye k'i bila ko ni n baba sɔnna a bɛ sujɔlaw incinéré bila kalo 3 k'u bɛ dugu jɔ baba ko ayi n t'a fɛ jamana wɛrɛ k'an faso jɔ don dɔ o jamana kana ne faso kunna da ko ne de ye baba faso birigidin da an yɛrɛ de b'a baara kɛ an yɛrɛ de b'a baara kɛ baba i ma wura a ye baarakɛ fini dun n'i y'a jɔli ye i b'a fɔ ko dɔ ka baara di i bɛna tabi baba le t'a dɔn baba don an tɔw bɛ baara di ye sugu min baba y'i kɛ ten an tɔw ye pelu ta baba ye pelu ta an tɔw ye soli ta baba ye soli ta an tɔw ye daba ta baba ye daba ta an tɔw ye bɔgɔ da kun baba ye sagi da kun baba ye sagi sigi a kun dabiya baara daminɛ a bɛ dabiya tɛ tuma min an bɛɛ bɛ sɛnɛ kungo kɔnɔ duda min bɛ dabiya duda 40 ani duda 7 dabiya bɛ tɛ dun bɛɛ taara kungo kɔnɔ n'i sera an ka sɛnɛ kungo dɔ la i b'a fɔ ayi ja dabiya bɛ yan de a ye duda min sɔrɔ dabiya duda 40 ani duda 7 ni nkalon dɔ dabiya den dɔ ka na minɛ i y'a faamuya a y'a sɔrɔ kabila dɔ bɛ yan olu ka du joli olu tun ye maso ye dabiya pilan taara o kɛ de ka su a su file yan fɛ ka dabiya kɛ aran baba ye su di duda 40 ni duda 7 tɛ k'a kɛ duda 200 ni duda 70 ani duda 7 duda 40 ni 7 o de falenna baba y'a jɔ duda 200 70 ani 7 kuma laban min bɛ ne bolo kuma tɛ n da ni duwawu tɛ baba ye n dɛmɛ n ka ala tɔgɔ min ɲini o ala tɔgɔ min bɛ n da o de na kuma laban ye k'a ɲini mansa jabaru fɛ ala ka baba dayɔrɔ nɛma ne tɔgɔ de ye Kisima Sumunu ne ye Amɛ Sumunu den de ni n dɔgɔninw nana ka na duwawu kɛ baba ye ani k'a fɔ ka wale ɲuman don bon baba ye souvenir ba de to an bolo parce que a n'an fa jɛra fo ka taa se a ka saya ma u ma tigɛ ɲɔgɔn na i m'a faamuya donc o ye souvenir ba de bon baba ko fana la mɔgɔw ma fɛn dɔ faamuya la parce que baba ye bi n'a fɔ ciden de i m'a faamuya wagati dɔw bɛ ala bolo a b'a ka jɔnw la nati o wagati minnu la u ka ɲɛli kɛ fisabilila ale ala kama baba b'o mɔgɔw de la baba ye a ye fantanw jigi tugu fisabilila ala kama ka yatimɛw jigi tugu ala kama ka du di maaw ma maa minnu du t'u bolo i m'a faamuya donc anw bɛ min fɔ dɔrɔn baba ko la an bɛ duwawu de k'a ye yarabi a ye ɲuman min kɛ ala ka a ko k'a ma arijinɛ yarabi alahuma k'a sara ma arijinɛ ka tagara ka si minnu to ala k'o dɔn a ko la yarabi alahuma. Je suis Fili Keita, ancien député, ancien colistier de Baba Sissoko pendant 7 ans à l'Assemblée nationale du Mali. Ce que je retiens de Baba, c'est qu'il aimait profondément son pays. Il aimait le Mali, il a aimé la région de Caille, il a aimé tout particulièrement son village d'Abia. Tous ses efforts, tout son revenu, son argent
il l'a consacré à son village, à son pays. Il aurait pu rester seul riche, mais sa richesse, il l'a partagée. Il a fait un don de soi à son pays. C'est un patriote. C'est un homme intègre que nous pleurons, que nous regrettons. Idrissa Kane, préfet du cercle de Kéniéba. Mali a perdu vraiment un grand homme aujourd'hui, un très grand homme. Baba Foutango Sissoko est un grand homme. C'est un grand homme pour que la commune de Dabia a perdu, un grand homme que le cercle de Kéniéba a perdu, un grand homme que le Mali a perdu, un grand homme que toute l'Afrique a perdu. Nous lui rendons un grand hommage au nom du président de la transition, au nom de tout le gouvernement, au nom de monsieur le gouverneur de la région de Kaï et au nom de l'ensemble des populations du cercle de Kéniéba. Nous prions Dieu qu'il repose éternellement en paix.